Aya Koromoro namu ene sogoma marhaba biye arabaye awo dugu wɛrɛ jɛra an bɛ Ala fo k'a tanu k'a barikada ka lajɛba cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ bɛɛ fo k'a yira u la k'a fɔ u tulo bɛ i k'a dɔn Renouveau FM na ni ka laban ka u ɲɛmada Renouveau Télé ale kan ani ka se an ka bɔlɔlɔ fana sanfɛ minnu bɛ an lajɛ u ka an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada Koromoro minnu bɛ fana ni u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ n'u bɛ tali kɛ radio kunda a bɛ radio sigiyɔrɔma caman bɔ olu b'u kalanso anw na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye sɔgɔmada joona fɛ walasa kibaruyaw ni kunnafoniya minnu ne olu bɛ fasiri kunnafoni gafew kɔnɔ u bɛ se ka lase ni ka langali bamanankan na cogo min anw fana ye o layidu de ta i k'a dɔn lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ ye bi ye araba ye san kalo laban n'a b'i k'a dɔn san 2021 kofɔ desanburu kalo ale jɔakun kuncɛ jɔakun a bɛ se k'a fɔ a jɔakun kuncɛ araba yɛrɛ a kalo tile 29 o ye bi ye o tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ka fi ma k'i sanogo ka bɔ bangɔni na ba amini sigiɲɔgɔn kori baasi tɛ yen alhamdulillah baasi t'u la sigiɲɔgɔn ko k'i fo i terikɛ Adama Sanogo ko k'a ka foli f'i ye o kumana ni sanga in na a yɛrɛ kɛra kamakɔrɔya ye sa ye a bɛ ka ɲɛnatigɛ dɔɔnin tubarikala Bangoninka bɛɛ ko ko ka foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Salembugukaw ko ka foli kɛ ka ɲɛsin Renouveau n'a kanubaa bɛɛ lajɛlen ma ne y'u ka lase da ye o kadara kɔnɔ janjo masa y'a fɔ cogo min so fila masa ye dugu min jɛ anw gɛnna ɲɛna an ma foyi k'a ye o kumana an b'a tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn o kɛnɛ kelen kan an bɛ Rasulu tanu k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada ne ma ni kisi ba ye Ala k'o jidi a kan an masaw olu sara t'an bolo an se k'u sara yɛrɛ foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ an bɛ laban ka dugawu k'u ye alibisa Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ n'a ye minnu bi tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jamakulu ka fo k'u barikada ko dan t'u la koyi filɛbaa jama lamɛnbaa jama nin bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye a bɛɛ ko Renouveau Ala ka kanuto k'u ka bisimila anw dun b'o bisimila kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni kɛnɛ ye k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ i bɔra k'a fɔ cogo min an b'an wasa don fasiri sɛbɛn olu kɔnɔ kumaw la o kelen kelenw bi sugandi k'a sabu kɛ tiganikuru na kuma bati ba nka minnu sugandira o na kɛ u garijigɛ ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman Ala k'a nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw Ala k'o nɔgɔya olu ye o kumana kanubaa jama k'u ka bisimila u ka fo Koromoro i k'a dɔn nin jɔakun kuncɛ jɔakun na i b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ma a bɛ se k'a fɔ kibaraba min bɛ bi u ye sigikafɔ min ni a bɛ senna u k'a ma ko assise a daminɛna kabi ntɛnɛn tɛmɛnen kunnafoni gafew caman a ɲɛ furaw ni i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛfura fɔlɔ fo ka se a kɔnɔ kow ma bɛɛ bɛ taa ni ka segin na CCB kɔnɔ o kumana kun tɛ dɔwɛrɛ ye maliden sigiyɔrɔma caman de kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ n'o ye Mali faaba ye o la kunnafoniw n'o kumabaw Koromoro o kumana olu caman bɛ yan an bɛna an da se minnu olu ma o ye waati yɛrɛ cogoya ye o ye waati cogo ye waati kunnafoni cogo ye siga t'a la n'Ala sɔnna a ma minnu bɛ a la minnu t'a la o kumana min ye kunnafoni gafew ye minnu fasiri an b'o bɛɛ lajɛlen mabɛn ni k'a cɛri lamɛnbaw ani lasebaaw olu i k'a dɔn sagoya la ni Ala ka jɛ ye o ma an tɛ a kɛra kuru la an bɛ taa n'a ye Koromoro indépendant ne bɛ n bolo mɔnɔ b'a nɔfɛ min ye i k'a dɔn sɛbɛn a ɲɛ 4 na indépendant u bɛ bɔ ko 5,371 na bi araba bɔli don y'a f'i ye décembre kalo ale tile 29 kalo araba laban Dawuda Sangare kalo araba laban ana kalo san araba laban kalo araba kelen ni bamanan don bamanan dɔw bɛ yen u tɛ ko hali arabanin kelen arabanin laban la arabanin kelen don o fana jate dɔnnen don bamanan fɛ a dɔw tɛ ji da o fari kan o don kan awɔ nka nin ye i k'a dɔn nazara sa ni yahudiya sa ale san laban o kalo laban dɔgɔkun laban arabanin laban an ka taa ne fana n y'a f'i ye i k'a dɔn kuma n bɛ Dawuda Sangare ale kɛn bɛ ka kalimukala ta a ko kununko ne u bɛ tali kɛ a k'a dɔn tarata la Koromoro min bɛ tali kɛ assise nationale n'a bɛ malidenw ka sigi min ko fɔ o kumana a tile 2nan baaraw olu tun bɛ sen na Badiriba y'i kanto k'a fɔ k'a dɔn kɔrɔfɔ ko da caman donna a la min ni pan ma ka a kunna u bɛ tali kɛ i k'a dɔn furancɛ fanga min n'an bɛ o kɔnɔ i k'a dɔn o mɔnɔbɔli kunkanko kibaruya ye o kuma k'a kɔrɔfɔ dɔw kɔni ka samanuw sɛbɛkɔrɔ caya mɛ dɔw ko san 3 dɔw yɛrɛ ko kuma ko san 4 i k'a fɔ san 5 o kuma ko kumana ko min bɛ tali kɛ taa ni ka seginw bɛ kɛ o kɔrɔfɔ o kunna Badiriba y'i kanto k'a fɔ anw ka jamana ni
min bɛ i k'a dɔn Mali kofɔ lakanabaliya i k'a dɔn k'a fɔ Mali administration mara kɛbaaw olu kɔni ka dɛsɛ ka kɛ marayɔrɔw la fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ mago ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ cakɛdaw n'o ye service sociaux de base o kumana olu bɛɛ lajɛlen majɛngɛni kɔrɔmɔrɔw ko kuma k'o de kama anw ka jamana marabaaw ye fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ k'a ye k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a tɛ ɲɛ fiyewu kɔrɔmɔrɔw fɔ da sumuni ka kɛ kuma ka di jamanadenw ma o de y'a to ni sigikafɔ in k'a nun donna dɛ Diriba y'i kanto k'a fɔ a daminɛ anw ka yɛrɛmarakafu la bɛɛ lajɛlen kɔni ye hakilina fɔ i k'a dɔn k'i dusukun la kuma o ko dusukun la kuma senfɛ o kibaruyaw ni ka i k'a dɔn lasama ka se cercle ma cercle olu fana i k'a dɔn lasew kɛ ni ka se région olu ma an'an ka jamana yɛrɛ i k'a dɔn a kɔ kan k'a dɔn k'a fɔ jamanaw bɛɛ malidenw sigiyɔrɔ bɛn bɛ yɔrɔ minnu ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni lamɛnna wa bɛɛ lajɛlen y'i ka hakilina ni k'i hamina fɔ i k'a dɔn k'a sɔrɔ a ma kɛ ni i k'a dɔn maa si ka pression ye Diriba y'i kanto n'o ye Dawuda Sangare a ko kuma min bɛ tali kɛ k'a dɔn sali fɔlɔ la n'o bi i k'a dɔn sali Jeliba Sisoko kofɔ Centre International de Conférence de Bamako CICB kɔnɔna Diriba ko kuma ko maliden n'an bɛ ka caya u bɔra kɔrɔnbolo la ka bɔ Kilebi bolo la ni ka bɔ Bani bolo ani Baba bolo la Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan o kuma musolakaw ni cɛlakaw k'u ye ɲɔgɔn lasɔrɔ ye ɲɔgɔn lasɔrɔ o kuma Maliko kuma de bɛ sen na k'u y'u kanto k'a fɔ anw ka jamana bɛ dekun min kɔnɔ bi kɔrɔmɔrɔw a fɔ lakanabaliya a fɔ anw ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ marakɛbaaw ye i k'a dɔn maradenw to u yɛrɛ ma a fɔ anw ka jamana k'a bɛ dekun minɛ kɔnɔ k'a bɛ gɛlɛya minɛ kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ye o seere ye n'a ma ɲɛ k'a b'o kɔnɔna na kɔrɔmɔrɔw ko kuma ko maa wɛrɛ mun bɛ se ka i k'a dɔn o jamana ni k'o lakile ni k'a lajɔ a sen kan o ti dɔwɛrɛ ye dɛ k'a bɛ daminɛ anw ka jamanadenw yɛrɛ la n'o ye anw yɛrɛ ye o de y'a to o kuma ko hajuw bɛ ka fɔ bɛɛ ja don n'a da ka yira k'a fɔ dekun min bɛ jamana in na bi jɔnni bɛ yen k'o tɛ a seere ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama wa bɛɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ o kumana a dɔnbaa jɔnjɔn ye wa ko maaw bɔn bɛ ka caya dɛ bɛɛ lajɛlen maakɔrɔ fara maakura kan maliden bɛ yen ko hakilina ni hamina ye i k'a dɔn jamana bayɛlɛma kura ka don a la u bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin sigi in kɛyɔrɔ la ko sigi in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ an bɛ dekun min kɔnɔ ko waati sera an ka bɔda ɲini an yɛrɛ la a sera dɛ Maître Muntaga Tall ale ka fɔ ye o sera o ma maa min diya o waati sera o bɛnnen ma o sera o ma bɛn masa o waati sera n'an m'an yɛrɛ bɔ maa t'an bɔ minnu tɛ fɛ an ka bɔ u k'u sen bɔ a la kɛ karamɔgɔ o kuma ko min bɛ tali kɛ nin kibaruya la k'a cɛrina ko nin sali min n'a bɛ maa 1000 de la ta ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen dematikiw barodakun karamɔgɔ ko o kumana sali fɔlɔ n'o ye sali Jeliba Sisoko ye olu bɛ ka barodakun min ni ka u da don o la u ye jamana politiki ko jamana institution n'o ye a cakɛda baw ye jamana gouvernance politique n k'a fɔ électoral n'o ye mara ani kalata kɛcogo ye o kuma k'olu de kɔni bɛ ka u da don nin kɔrɔfɔ o la Diriba y'i kanto k'a fɔ nin kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen wulilen don ni k'i dusukun la kuma faama tɛ yen fantan tɛ yen maliden de bɛ yen o kuma ko maliden gansanw kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin sali in kɔnɔ Maliko kuma ko o da de bɛ o k'a dɔn o kɔrɔfɔ la k'a fɔ k'i ye général ye wa colonel ye wa walima i k'a dɔn k'a fɔ e ye juge ye walima i k'a dɔn k'a fɔ i ye gouverneur ye bɛɛ kɛn bɛ ka nin guloki bɔ k'a bila ni ka malidenya guloki don ka ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn CICB kɔnɔ Diriba ko o yɔrɔ in na k'o kuma k'u y'u da don min na o de ye k'a fɔ jɔnni t'a dɔn k'a fɔ jamana in bɛ dekun na bɛɛ y'a seere ye ni bɛɛ dun y'a seere ye kɔrɔ k'an bɛ danga min na bi bɔda ye mun ye i k'a dɔn ko maakɔrɔ dɔ san 70 ale y'i kanto k'a fɔ kuma sera o kuma k'a dɔn bana minnu n'olu ka fura ka ɲini o de ye anw ka sifinnakaw olu bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ kɛ jamana ye ni ka a jɔsenbaw lasɔrɔ cogo min a y'i da se u ma maakɔrɔ dɔ fana bɛ yen n'o ye musolaka ye o ko kuma k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi ko yɛlɛma kuma yɛrɛ de sera bayɛlɛmali kuma de sera politiki binna kun kan i k'a dɔn mara kɛcogo la maaya yɛrɛ taabolo la k'o ye musokɔrɔba dɔ ka kumakan ye i k'a dɔn k'a fɔ CICB kɔnɔ Dawuda Sangare ka fɔ la a ko dɔwɛrɛ y'i kanto k'a fɔ k'a sera kuma min bi k'an k'an da don kɔrɔfɔ la kɔrɔfɔ min n'a bɛ mɔɔw kɔnɔ u ko ma ko sortons de mystisme de la durée de la transition k'a kɛ i n'a fɔ transition kuntala janyali ko kuma o fɔli ye i k'a dɔn a damana kojugu wɛrɛ ye n t'a dɔn ka mystisme sabi a bɛ i n'a fɔ dakabana ko walima i n'a fɔ boli ko kɔnɔ ko mun bɛ se ka ɲini ka dɔn o ka kɛ sɔnni fɛ y'an bolo k'an ka bɔ o kɔnɔ k'o kɔnɔna na ko dɔ y'i kanto k'a fɔ bi dɔ ka fara a kan o dɔ kana fara a kan o dɔ bɛ fara a kan cogo min na kɔrɔbɔrɔ ko kuma ko Mali mago bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kumana bi kuma min ni bayɛlɛma bi kɛ a kɛbaa ti dɔwɛrɛ ye malidenw de don a kɛra i k'a dɔn k'a
fɔ sɔrɔsi o a yɛrɛ kɛra civil ye o jɔnni bɛ yen k'o tɛ maliden ye ba o n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'an bɛɛ de ye maliden ye maliden ɲumanw nɔfɛ ɲini n'o o baara ko don ko dɔw ka fɔ la o kumana nin sali in kɔnɔ ko caman y'i kanto k'a fɔ min bɛ tali kɛ baaraba minnu bɛ yen gɛlɛyaba minnu bɛ yen fura ka kan ka sɔrɔ minnu na ko yala a ka kan an ka sin ka girin k'a fɔ ko k'a kuntigɛ yɔrɔnin kelen k'a sɔrɔ fura ma sɔrɔ a la wa o kuma ko dɔ ye ɲininkali kɛ o la n'a ma ɲɛ ko fura bɛ kan ka ɲini a la k'o kuma k'a dɔgɔyalen san 3 san 5 ko ka i k'a dɔn k'a di furancɛ fanga ma ni ka u ladɛmɛ ni a ye k'a fɔ gɛlɛya mun b'an ka jamana kɔnɔ kalata labɛn ko gɛlɛyaw don kɔrɔmɔrɔ o kumana u k'o furan k'o jɛya ni ka i k'a dɔn a kɛcogo la lakanabaliya gɛlɛya min bɛ yen kɔrɔmɔrɔ k'u ka fura ɲini o la wa ani min bɛ tali kɛ Mali administration fɛrɛ bɛɛ ka tigɛ u ka se i k'a dɔn k'a fɔ malidenw makoɲɛyɔrɔ la o k'o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ lasiribaa dɔ fana ye lasiribaa ye kan fɔ nin kɛnɛ in kan ko min bɛ tali kɛ kalataw la o kuma ko waati ɲuman ka suma ka di walasa a bɛ fɔ min ma ko élection référendaire n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ constitution kura ka labɛn o ka ye i k'a dɔn nin waati in kɔnɔ k'a kuma ye furancɛ fanga waati ye o lasiribaa dɔ fana y'i kanto k'a fɔ élection communale cercle région législative présidentielle nin bɛɛ lajɛlen ko ni waati la jɔnjɔn ma suma kɔrɔmɔrɔ ni k'a sugandi ni ka laban k'a furan k'a jɛya i k'a dɔn k'a kɛli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a bɛ kɛ bilisa ɲami kelen de ye o k'a bɛ k'o laban ye wa an b'a nagamu k'a di ɲɔgɔn ma ya tila kana fanga dafiri kɛ tun o kuma ko walasa k'an kisi o ma o de y'a to dɔw y'i kanto k'a fɔ assise kɔnɔ a ko kuma CEDEAO Union européenne walima i k'a dɔn k'a fɔ kulu wɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen b'a ta jamana min de da kan na o de ye k'a fɔ i bɛ kɛ jamana ye fɔlɔ walasa k'i yɛrɛ ye kulu in kɔnɔna na ko yala n'i tɛ jamana ye ni majɛngɛ b'i kan i bɛ dekun na i bɛ gɛlɛya la yala e ka tɔndenya bɛ na i k'a dɔn k'a fɔ kɛ ɲuman ye cogo di k'a sɔrɔ jamanadenw bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ɲɛci yɛrɛ b'a tɔndenya la tɔn ye mun kɛ yaasa e ka bɔ degun in kɔnɔ o kumana ɲɛci b'a la olu ka laɲini mun ye bi kɔrɔmɔrɔ hali jamana institution baw minnu n'u bɛ yen k'a ka lajɛ minnu tɛ baara la walima n'u tɛ kunna i k'a dɔn k'u ka ci ka yɛrɛkɛ a ka laban k'a bila 5 la o kuma k'o kɛra dɔ ka fɔ ye o ma k'an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ tali kɛ kununko a tarata k'a sigi ka fɔ sen bɛɛ o kuma ko kɔrɔfɔw sɛbɛn kɔrɔ jijanyana kosɛbɛ wa k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko bɛɛ bɛ k'a to i dusu ka kuma i tɛ ka kuma ni maa ka hakilina ye bɛɛ b'i ka ŋaniya de fɔ Dawuda Sangare ka fasiri nin ye bibɔ don indépendant olu ka bibɔ kɔnɔbara lati muru de dabara ye siga t'o la maa minnu balo n'u ka hɛrɛ b'a la olu tɛ fɛ a ka ban nka maliden fanba n'i y'an jɔ 100 sara la 90 de ka degun b'a la olu ka lajaba n'u ka i k'a dɔn misimisi de b'a la siga t'a la o min b'an bɔ o kɔnɔ dɛ o bɛ bɔ sira o sira fɛ ala k'o latigɛ Mali o jara maa ye o ma diya maa ye aw ka diya ala ye ala k'a kɛ ten awɔ ala k'a kɛ ten ni ala ka jɛ ya masha sabu hali n'i ko arasulu o bɛ dɔw tɔɔrɔ wallahi siga t'o la o jango k'a fɔ k'i bɛ ɲali kɛ cɛ o cɛ ko i bɛ ɲali kɛ k'i bɛ ala ko de kɛ i tɔgɔ de ye ko sɛgɛnba lafiya t'i ye dɛ fiyewu nka i b'i cɛsiri de siga t'a la nka cɛ o cɛ fana ko i bɛ ɲali kɛ ala b'i kɔ kɔrɔ wallahi o ye cɛ siga t'a la o ye wulibali kana siga o la o mala k'a ko ɲɛ nɔgɔya siga bɛ kalo ko la siga t'o la dɛ Janjo masa ala ka ɲaga d'a ma le patriote ale fana kumalen don an ka sigili in kan an ka sigili min dabɔlen don lakurayali o baaraw kama jamana in ka lafiya sɔrɔ ayiwa ko nin ye baara bolo dalen ye min bɛna kɛ sababu ye ka dawula k'o di i k'a dɔn k'a fɔ jamana in ka taabolo ma ka furanin kɛ k'a jɛ i ko i y'a fɔ cogo min ka lasaniyali don jamana a forobakow ni jamana yɛrɛ ka taabolow la jɔn ye nin fɔ an ka président belebele Asimu Goyita colonel ale de ye nin tigɛ a da la k'a dabɔ kun ye ka furanin kɛ ka saniyali kɛ an ka jamana a ka forobako olu taabolo la siga t'a la laɲini kun kɔni y'o ye laɲini kun y'o ye a jɛlen don wa a bɛ furan wa a bɛ laɲini fana baɲumankɛ furanajantigi a b'a bolo ka ban a bɛ furanin kɛ ni ala ka jɛ ala ka latigɛ ɲuman na Abdramani Baba Kuyate ale ye ni fasiri le patriote kɔnɔ bi a ko nundon baaraw kɛra i ko i y'a fɔ cogo min an ka sigi ka kuma in min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ assise nationale de la refondation ko fɔ i ka a kuma k'a nun donna ka bɛn n'i k'a dɔn ntɛnɛndon ye décembre kalo tile 27 an ka jamalajɛ yɔrɔ n'o ye CICB ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a kɛra i k'a dɔn girinkajɔ ye koyi jama bɔra ka caya i ko i y'a fɔ cogo min na maaw kɔni ma to kɔ abada ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ a maɲɛmaya tun bɛ jɔn bolo colonel Asimu Goyita ayiwa k'a kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ belebele ye malidenw bolo janjo masa ko assise nationale de refondation ko a kun ye jumɛn ye ko nin ye i k'a dɔn a bolo fara laban olu baaraw bolo dalen ye nundon baaraw olu kɛra i k'a dɔn an ka marabolo ni sigidabaw la ka taa se i k'a dɔn jamana dogodogo ɲɛ tɔw ma ani faaba kɔnɔ yan ɔ bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn kunbɛn o kow de kunna yan ni ka jaabi labanw ni haju labanw k'olu bɔ k'u bin ko a kɔni kɛra i k'a dɔn giri ye koyi jama bɔra ka caya i k'a dɔn maaw ma to kɔ
maliden i ka dɔ k'a fɔ k'u dangadelen don ni waati in na maliden hakili ye fɛn min ye ni waati in na a ka jamana ko o de y'a hami ye a yɛrɛ wolo ko do dɛ ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn ko an ka taabolo kɔrɔ minnu bɛ yen n'u ye jamana in ta tiɲɛ k'a sigi a sen sabara kɔnɔ k'an k'an bolo bɔ o la pewu ko o tuma de sera o ye maliden fanba hami ye bi ko min ye jamana mara kɛcogo ye ani i k'a dɔn k'a fɔ min ye politiki kow taabolo ye mali kɔnɔ ya ko a tiɲɛni barika bonyana yɛlɛma min bɛ se ka na n'o ɲali ye ko o baaraw de bolodalen ye nin ye ko mun i k'a dɔn k'a fɔ munna i k'a dɔn jamana kɔnɔ yan nɔ ani jamana kɔ kan ani an ka jamana wɛrɛw fan fɛ jamanadenw bɛ fan wɛrɛ minnu fɛ sɛrikiliw ani marabolow kominiw kɔnɔna la ani i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka jamakulu wulila ka i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen sɛgɛrɛ diaspora ma to kɔ min ye i k'a dɔn jama taara nin yɔrɔ in fa fɔ k'a ɲɔkuru sɔɔri fo an bɛ fereke ɲɔgɔn na i k'a dɔn k'a fɔ ko embouteillage fasiri kɛ b'a ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko bamakɔ faabaw a bɔlɔnfuranjɛw ko sɔgɔmada a don sɔgɔmada k'a kɛra i k'a dɔn jamako ye giringajɔ bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ani ŋaɲaki ko i k'a sɔn asisi ninnu baaraw olu bɛna kɛ bi a kuncɛ baaraw fana o bolodalen ye nin ye ko nin kɔni bɛ tamasiyɛn bɔ a bɛ misali bɔ k'a fɔ malidenw kanufɛn ye fɛn min ye bi yɛlɛma ka don ka taabolo la o ye maliden fanba kanufɛn ye bi o kumana ko min ye a kuncɛ baara ninnu ye k'a ɲɛmaaya a talen don k'a di jɛkulu ma minnu ni olu yɛrɛ kɛra a ko labɛnbaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin ye ko fɛsɛfɛsɛliw bɛna kɛ ka jateminɛ kɛ sigi ka kuma minnu kɛra jamana dogodogo ɲɛw la marabolow la ani sɛrikiliw kɔnɔna la ani faaba kɔnɔ yan olu bɛɛ lajɛlen de bɛna ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka n'o kɛ bakurunba ye ni ka n'o bi kɛnɛ kan i k'a dɔn jamanadenw haju ani fɛn min ka d'u ni ye bi an'u dungɔ y'u ka jamana ka kɛ cogo min ye bi ko o kumaw de bɛ fɔ nin kɛnɛ kan kuma mugu tɛmɛnen kɔ président du panel kulu min farala ɲɔgɔn kan k'a ko ɲɛnabɔ o maa ɲɛmaa ka kuma mugu n'o ye Zeni Mula ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin taabolo min filɛ nin ye ko nin bɛna kɛ sababu ɲuman ye i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ k'i sen don baaraw la ka jateminɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa k'a fɛsɛfɛsɛ dɔɔni a bɛ ɲɛ cogo min a ka taa kuncɛ n'o ye jaabi jɔnjɔn ka bɔ o la o jaabi jɔnjɔn min bɛ bɔ ka bin sa i b'a dɔn o bɛ tali kɛ kominiw olu taw kan sɛrikili taw kan ani k'a dɔn marabolow taw kan bamakɔ faaba ta fana fo ka taa se jɛkulu a maa ɲɛma ka fɔ la ko kumasen minnu bɔra ka bi kɛnɛ in kan ani haju minnu taara ni jɔrɔna ko minnu taara a bɛɛ bɛ kɛ i k'a dɔn kumasen ye min ni i k'a dɔn k'a fɔ min bɛna bɛn jamanaden fanba ma Zeni Mula ka fɔ la a ko k'i k'a dɔn k'a fɔ ko bayɛlɛma k'o de dagalen dɔ bi ko nka ko yɛlɛma fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye maliden yɛrɛ ka yɛlɛma ko maliden yɛrɛ de ka yɛlɛma ko an yɛrɛ de ka yɛlɛma o de ye yɛlɛma fɔlɔfɔlɔ a bɛɛ l'Ala cɛ wallahi anw de tiɲɛna cɛkɔrɔba in y'i sinsin o de kan Zeni Mula yɛrɛ tun bɛ salle kɔnɔ a ko siga t'a la bi ko n'a ma ɲɛ yɛlɛma ka kɛ maliden de bɛ yɛlɛma o de la Amadu Tumani Ture belebele an m'a kunkɔrɔta ni juguman ye ale ko k'a ye fɛn bɛɛ états généraux kɛ k'a tɔ ye adamaden états généraux ye Amadu tun bɛ fɛ k'o dɔrɔn de kɛ wa Zeni fana y'o de fɔ u ma waati de d'a ma k'a adamaden états généraux kɛ n'o tɛ a tun bɛ aw ɲɛfɔ an ye Mali la yan o Zeni ko ten dɛ Zeni Mula y'a fɔ Zeni y'i taara ka tila ka segin a kan ko maliden yɛrɛ de ka yɛlɛma a ko hey fɛn bɛɛ yɛlɛma tɛ ka kɛ anw yɛrɛw kɔ n'anw ma yɛlɛma kɔngɔ kun bɛ ci a ɲɛ kɔ wa ayi wa kuma in b'o de fɔ Zeni Mula ye a ko yɛlɛma k'a tɛ kɛ malidenw yɛrɛ ka yɛlɛma ko abada ko maliden yɛrɛ de kan ka yɛlɛma sa k'o de kuma sera wa o baara de bolodalen ye nin ye min ni o maa ɲɛmaya talen don k'o di an ka furanjɛ fanga a président ba ma n'o ye colonel Asimu Goyita ye o kumana ko lahalaw ka yɛlɛma ten jamana dabolo ka yɛlɛma ten o kumana ko an yɛrɛ ko yɛlɛma ko anw bi yɛlɛma fɔlɔ an ka dabolo n'an ka kɛwalew ni jamana bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma fɔlɔ ko jamana tɛ yɛlɛma jamanadenw kɔ koyi ko wa ko o de ye k'a dɔn kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ ye bi wa kumasigi yɛrɛ bɛ fɛn min kan o de ye maliden ka yɛlɛma ɲinini ye o min ye k'a dɔn maliden bɛɛ kan k'i yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na sabu ni bɛɛ ko faso ko don bɛɛ kan ka ye faso jɔ kɛnɛ kan o kumana ko ni i k'a dɔn a y'o Zeni Mula y'o fɔ k'o buuratigɛ a ko min ye k'a dɔn nin ko in ye ko nin ko min bɛ senna nin ye n'o ye phase finale ye k'o phase finale min filɛ nin ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni ka a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jaabi fɛn fɛn sɔrɔla k'a bɛ se k'a fɔ ko marabolow ni sigidaw ani k'a dɔn jamana dogodogo ɲɛ tɔw ko 100 na 95 ani 5 a n'a kunkanfɛ 50 baara la olu bɛɛ lamɛnna wa bɛɛ y'i haju fɔ a bɛɛ taara ba la k'o b'a jira k'a fɔ ko maliden fanba ko olu de ye u k'an di nin ko in na ko jaabi min bɛna bɔ o ko la o bɛ kɛ bɛɛ nin dungɔ ye wa o fana na kɛ a kuma na ni k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan ayiwa président la transition colonel Asimu Goyita ale ko assise nationale nin ye kɛnɛ min ye ko baara bolodalen de don ka furanin kɛ ka
jeyali kɛ lakileni kɛ jamana forobako la ka jamana tasen kura ko do akɔrɔ bana jugu kɔrɔ minnu bɛ an no o bana i ka dɔn o joli o ka jugu ko joli ka furakɛ an go banaw bila ko kɛ ɲɛnafin ye assise national k'a dabɔ kun ye mun ye jɔsen kura ka don jamana kɔnɔ ayiwa min ye i k'a dɔn sariya sunba ye o fana kura bɛ se ka di jamana ma cogo min bɛ lafiya se jamana denw ma ayiwa ko bɛɛ ka i sen don nin ko in na k'a bɛ maliden ka galabutigiya n'u ka cɛsiri kofɔ u ka jamana kumaboli ko la phase nationale min filɛ nin ye k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a ye jama fara ɲɔgɔn kan faaba kɔnɔ yan bi ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko maaw ka wuli ka jɔ i k'a dɔn ŋanaya wuli ka jɔ minnu kɛra jamana in kɔnɔ ko nin bɛ o de kuncɛ baaraw kofɔ ayiwa ko an b'a yira k'a fɔ ko nin baara minnu n'a ju jɔra ka bɛn décembre kalo tile 27 ye k'a kuntala bɛna taa tile 4 bɔ ɲɔgɔn la ayiwa janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan ye nka dɔw fana ma taa koyi minnu ma taa o b'olu sago la nka maaba minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye k'olu ye kɛnɛ in wasani k'a dawula tɔ bonya ko o ye jɔn in yɛrɛ ye k'an b'a daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ tijaniya ma ɲɛmaba i k'a dɔn k'a fɔ Ashirufu Sarafa i k'a dɔn Sirifu ka Sirifu ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Amawiya Sheikh Mbuye Haidara k'ale ka yeli in kɛnɛ kan k'a ye kɛnɛ tɔ dawula de bonya ka kɛnɛ wasa bonya kolon wasara tiɲɛ wasara kɛnɛ wasara a barika Abdurahmane Baba Kuyate ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ patriote kɔnɔ o ka bidon bɔli don ala ka nin ko kɛ ɲɛtaa ye Mali bɛ bɔ sira o sira fɛ ala k'a latigɛ maa o maa b'a a bɛ kɛ san 3 san 4 bɔ wali yɔrɔ kelen na wa maa o maa bɛ se ka Mali bɔ bolo la ala k'o ci malidenw ma an ye nin ɲini Mali ala fɛ a mɛnna dɛ wa ala ale tɛ karabaw a bɛ deli de a bɛ deli de waati ma sisan wa an tɛ sɛgɛn delili la ni ala ka jɛ an tɛ sɛgɛn n b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ an fana m'an dama ko wɛrɛ kɛ ala la a b'an ka delili jaabi a b'a jaabi masira inshallah kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ indicateur de renouveau n bolo mɔnɔ b'a nɔfɛ jamana lakilenni a n'a lajɔlen ani ka jamanadenw bila u ka hakɛ la hali bi i k'a dɔn an bɛ taama o ko nɔfɛ Yakuba Dunbiya ka fasiri ye nin ye a ko fonction publique i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni san 3 kun ma se k'a fɔ o tɛmɛna k'a sɔrɔ i k'a dɔn baaraw ma se ka lasabati walasa k'olu fana t'u ka hakɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Dr Shogel Kukala Mayiga n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement k'u ye hakilina miiri kɛ o hakilina miiri senfɛ a bɛ kɛ sababu ye maa minnu n'olu siw kun kɔni i k'a dɔn k'a fɔ sira ni k'a dangɛnɛmaya ka tɛmɛ o tuma san 3 bɛna mɔnɔ ka fara olu kan o b'a yira k'a fɔ o tuma san 3 min mɔnɔna ka fara retraité ta kan o tuma ko san 3 fana bɛ fara i k'a dɔn maaw kan minnu ni olu siw o tuma na n'u kun dan sera fonction kɛli ye o gɛrɛsɛgɛ bɛ di u ma tuguni san 3 kɔnɔ san 3 kɔnɔ fatiri y'i kanto k'a fɔ nin ma sɔrɔ sigi dɔ senfɛ o ko ma ko i k'a dɔn k'a fɔ conseil du cabinet min kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 27 san 2021 i k'a dɔn k'a fɔ min ye premier ministre Jabala ye Dr Shogel Kukala Mayiga primature i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye a ɲɛmaya tun bɛ a bolo o ko ɲɔgɔn ye senfɛ min bɛ tali kɛ jateminɛ ni hakilina miiri caman u ye o labɛn ni k'o lase min bɛ tali kɛ foroba baara a maaw bɛ se k'a lasugandi cogo min na o k'o sugantili baaraw senfɛ jateminɛw kɔnɔna na kɔrɔmuru k'a yɛrɛ la k'a fɔ san 2020 coronavirus bana kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ fonction publique ko a ma se ka kɛ o kumana ko min bɛ tali kɛ san 2021 o ni o ye ɲinanza ye o ko kuma ko o baaraw labɛnw sabatili kama kɔrɔmuru ko fana bɛna la sama ka taa bila janvier kalo nata in kɔnɔ o kuma ko ka bɛn ni o baaraw bɛɛ lajɛlen ye o hakililajigi ni ka o kɛ kɔrɔmuru k'a fɔ maa minnu n'olu siw tun bɛ i k'a dɔn 40 bunyango la ni si sera o ye o kumana a tɛ i bɛ i kana hakililajigi kɛ a n'a kɛ sababu ye ni ka o kumana i ka waati ni ka kumana o jɔ kɔrɔmɔrɔ ko bi kɛ sababu ka dɔ mɔnɔ bɔ ka fara o kan b'a ye kanto k'a fɔ ni laɲini kun ti dɔwɛrɛ ko jamana kana i k'a dɔn jamanaden si ka hakɛ ni ka o terege sen na ka gɛrɛsɛgɛ di i k'a dɔn k'a fɔ maaw ma ni olu yɛrɛ nɔ tɛ n'u tɛna se k'u siw minɛ ka jɔ u siw na taama dɛ n'a ma ɲɛ ko jamana ye i k'a dɔn k'a fɔ sariya ta ka san 3 fara i k'a dɔn k'a fɔ i ka retraite san na o ko san 3 kelen o fana bi fara maaw kan minnu n'olu tun kan ka se ka fonction publique kɛ b'a ko nin sigi senfɛ ministre min fana ɲɛsinnen don jamana foroba ca ani k'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ministre du travail la fɔ i n'a fɔ dialogue social o kuma Jawara Hawa Paul Jallo o kuma ko ale fana ye k'a dɔn laseliw kɛ o ko a kun ti dɔwɛrɛ ye ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ni ka bɛɛ la kunnafoni k'a fɔ catégorie C n'olu siw kun bɛ dan i k'a dɔn san 32 la kɔrɔmɔrɔ k'olu ta mɔnɔbɔla ka taa bila san 35 la o catégorie BE ani BD
n'olu siw kun bi dan san 35 la o kuma na n'u y'o lasɔrɔ kɔrɔ ko kuma ko minnu bɛ si bɛ san 38 bɔ o kuma gɛrɛsɛgɛ dira olu fana ma catégorie A ni si kun sera san 40 ma kɔrɔ k'i kun tɛ i k'a dɔn k'a fɔ fonction publique kɛ ka bɛn ni sariya ye nka ko min bɛ tali kɛ san 3 mɔnɔ bɔra ka fara o kan ni ka san 43 di u ma i b'a ye kanto k'a fɔ nin kun ti dɔwɛrɛ ye o kuma na min bɛ tali kɛ maa ɲɛmaa kura min fana bɛ yen bi n'a bɛ direction nationale de la fonction publique et du personnel kunna Ousmane Christian Jara parce que i b'a ko k'u ye o lasɔrɔ nɛgɛjuru sira la ale ye perepere-latigɛ ani wɔlɔlɔli min kɛ o de ye k'a fɔ o kuma o baara laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye jamana gouvernement ye ŋaniya min ta maa minnu n'olu kun bɛ yen kɔrɔ n'u siw kɔni kun sera i k'a dɔn k'a fɔ fonction publique ma ne a ma se k'a fɔ a kun bɛ ɲini ka tɛmɛ o kuma gɛrɛsɛgɛ ka di u ma u fana ka se k'u gɛrɛsɛgɛw ni i k'a dɔn o jateminɛ walasa u ka se ka foroba ca ni k'o lasɔrɔ cogo min na jamana k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na bawo o kuma na olu kɔni nɔ tɛ i k'a dɔn fonction kɛbaliya ye n'olu fana tɛna u siw minɛ ka jɔ jaakoya jamana ka i k'a dɔn i bila minɛn kɔnɔ ni k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o kuma gɛrɛsɛgɛ ye k'a di u ma Yakuba Dunbiya ale ka fasiri nin ye indicateur bien renouveau Yakuba Dunbiya ni ale ka fasiri bila ne bɛ indépendant ta Janjo Masa waati min ɲan sama ani k'a dɔn kuma caman o bɛ i k'a dɔn risiw ka jɛkulu dɔ naliko la anw fɛ yan ko mercenaire kulu risiw ka kulu sigalen don ko min ye i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ni binganikɛlaw ye ko i k'a dɔn u bɛna ŋɛɲɛ ɲimi anw nɔfɛ k'a sabu kɛ ko Barkan o bɛ k'a ka cɛdenw sama dɔɔni ka taa n'u ye k'olu risiw tɛna sigi k'u bolo fila daw sen kan k'u bɛ Mali dɛmɛɲɔgɔnya la min bɛ wolomasiri tabaya dɛmɛɲɔgɔnya ko fɔ Abdoulaye Jara ye ni fasiri indépendant kɔnɔ bi ko sama-samali o bɛ senna waati min na Bamakɔ ani k'a dɔn nanzara jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ ɲɔgɔn sama-samana ko Irisi jamana mercenaires bɛ nalen Mali la Irisiw ka wolomasiri tabaw bɛ nalen Mali la yan ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko i k'a dɔn ko anw ka mantunw a n'an ka jaabi baliya k'a ye u yɛrɛ gwaw kamana la kosɛbɛ k'u ko k'u siranden don Irisiw yɛrɛ ka fɔ la ko Barkan bɛ ka a yɛrɛ fosi cogo min na ta ko n'u tora k'o kɛ i k'a dɔn ko Mali ko gɛlɛya bɛna an sɔrɔ hali bi lakanabaliya nasira la k'a sabu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko caman a n'a taabolo ye k'olu na Mali dɛmɛ wolomasiri tabaya nasira fɛ nka a bɛ kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn o teresira o jɛɲɔgɔnya de kɔnɔ Abdoulaye Jara ka fɔ la fasiri a y'a kɛ indépendant kɔnɔ bi ko min ye i k'a dɔn yaasa ka Saheli bolo o lakanako k'o sabati ko a lakile i k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ sɔrɔ Mali de la yan n'o ma sɔrɔ yan fiyewu i b'a ye k'a fɔ Saheli bolo ko lafiya t'a si ye min ye i k'a dɔn Piotr Litchev ale ye i k'a dɔn directeur de département min bɛ labɛn kɛ Irisi jamana ale ka i k'a dɔn minisiriso tɔgɔ la min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ a ko min ye i k'a dɔn Barkan o bɛ k'i senbɔ k'o la ta dɔɔni cogo min na k'a ye Kidali base bila ka Tesaliti base bila Tumututa k'o bila ko wa ko sigi ka kɛ n'a ye k'a fɔ ko jatigɛwalekɛbaaw olu ka taabolo ko a bɛna kunnama a bɛna yakubaya k'a sabu kɛ ko n'u taabolo ye ayiwa ko n'o dun kɛra Mali dɔrɔn tɛ dɛ ko Saheli marabolo bɛɛ lajɛlen k'u b'a ye u ɲɛ la k'a sabu kɛ a bɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bolo ko min ye G5 Saheli wo ali k'o tɛ se ka nin kunbɛn ko opération Takuba wo k'o tɛna se k'a ko kunbɛn ayiwa ko min ye i k'a dɔn a ko ye sa ko bagabaga min kunbɛn Mali kan k'olu tɛn'u sigi k'a lajɛ ten Irisiw ko ten o kumana ko min ye i k'a dɔn an ka lakanako o ka buruja ka taa fɛ hali bi ko dɔ kɛra o ko la sa ayiwa min kɛra dɔ kɛra Jajiri fasa la fɛn min ye Irisiw u ka i k'a dɔn k'a fɔ nin maa ɲɛmaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko olu ni Bamakɔ ko Bamakɔ ka nafa n'a ka hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na k'olu b'o lafasa Nations Unies o kɛnɛ kan k'a mana kɛ fɛn o fɛn ye ni Bamakɔ ka nafa n'a ka hɛrɛ de b'a la olu bɔ o lafasa Nations Unies o ka kɛnɛ kan u t'a to o ka tɛmɛ o kan cogo si la wa jɛngɔmaɲɔgɔnya olu ni Mali cɛ o tɛ bi ko ye wa k'olu b'a kolo giriya a bɛ kɛ ni wolomasiri tabaya taabolo ye ani dɔnni karamɔgɔw k'olu di Mali ma yaasa an bɛ se ka yɛrɛbɔ ani yɛrɛ kumabaw ɲɛ sɔrɔ cogo min na Irisiw ka diplomate a y'a fɔ cogo min na a ko Mali lakanabaliya mana to ka buruja k'a bɛ i k'a dɔn a dakun bɛ se i k'a dɔn yɔrɔ caman ma ko ye k'a bɛna kɛ i k'a dɔn sababu ye fɛn min ye jamana yɛrɛ a bɛ sɛgɛlen dama min na ka dɔ fara o kan ni k'an sigi an sen sabara kɔnɔ ka jamana k'a fanga fiɲɛya ko ni jamana dun fanga fiɲɛyara i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya si bɛɛ bɛ se k'a jamana masina sɔrɔ o kumana min ye sɔrɔ ani k'a dɔn musaka ko nasiraw ye o gɛlɛya b'anw kan lakana ko gɛlɛya b'anw kan wa k'u nana i k'a dɔn siyako kɛlɛ fana sinsin anw fɛ yan nɔ ko nin bɛɛ kɛra damako ye ka jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka degun fara o kan o kumana ko min ye nin ko ninnu ye ko u tɛ se k'u sigi ka anw lajɛ nin cogo in na o kumana ko min ye
faraji jamana we kulu ko richu fana ku ko ikado u jose jatemine femi desam ko kile mugani sabati mene faraji jamana ka jamana ta ani duru bonyongo olu bela jile farala nyonga ko kuma na wagner ko nono nana aunga jamana ko na ya ku na nyangili taga aun segere ko tega ko chenyuma ye bisigi hokmu kono na la wa bisigi de yanga gabu o ko risi ko olu be kam mine ndi auma marama feon ani kado kele cheuka mine ko olu be ko di auma ay sa memge ube fanga malode ante malo on di malolu de be ni alaka je o kona janyo masa ay wa ko me rishuye ko una na me ka foko mnengo ni fe ontemene ko wagner ko fana na todo o kona ko rishu ku jose naje ku katabulu laje u kana na ikado saheli gele ya tojugu ya o ye nazara o ka communiquer gele aya jira min ye ikado ka fo nazara la jamana o lu ka fola ko min ye ikado ka foko ni risi jamana wo masiri tabanu nuna na ya ko bina do fara la kana balere kuna maga ko te dobo ola ko bo to de juguya ko waku na dangare adama dunga hagela ko droit de l'homme ko baka fana betta kanyeshi ka do anga bengan sebema ko no accord la paix ko mi tara Algérie jamana la nga herete ni shilamba be amba be nulu ka here de bala on tatala amba be fli wallahi anga na ni shimara kana al jorona ko abena la che ko bala pour ani ka bako ko mona Algérie ko abna dangare o fana bengauna ko communauté ikado international ko lu ya jira ka fo ko mi nyi ka do siwiluye ani ka do ka fo mi wulu masiri tabawiye ani ka mali yere deme ko lu ka o deme badde ko bebina ka fuye ni wagner nana o kuma ko gouvernement mi ye franje fanga gouvernement ye o lu ka kuma sendigi no we kuma la sila colonel Abdoulaye Maiga ale ya jirula ka fo kuma fe flu da ka fe kalo ka shite kalaka ko tie tu ka kuma ulaw ka ugale ngalo matige ni mana ka munu buda ay kale ma fo ko fenrede ku kana ni dalu ka gele ugana ni dalu ye dalu min fana ika do soro la sira fe sira min kana laledu mi jeledu o kuma na ko no te ko ma shite ga fo ko mercenaire be en ver o ko no nyebe risu ka formateur munu na en ver ko no yo ke mercenaire ya ko lu biya biya sini wa uwe fana ka allemagne tabia ina ko france tabia ina ko États-Unis tabia ko kulu biya chugomi kanga ulo masiri tabao deme kujo ko risu fana tabia o dakun kele ne la do mamusa doyi o ko formateur ko no de mercenaire ko ko ni biya wa ulubina on de manga barala kanga ulo masiri tabao fana deme chugo min na jamana siliki nani mumme bela jere bise ga lakana so kosobe abla jara ni ale kan no blasi ba nya bo ene panaka bidon bo ay ma akobla ka dagri makono ay porte parole kullal major Abdoulaye Maiga ministre de l'administration territoriale ali yaf mala colonel Asmi Goita ali ministre de la défense yere conseil de défense de Siraka Sigiti Foganya ka bataki bo ka fo o fole nu komi dalu jonjon ma fo bataki yere sigara seberani yaf mala siga ani yaf mala bishi dalu mala soro o ay ferege sabi dalu dama wala sa an fana ka son ka fo nyela laskela ay o yulibali o malaga ko nyando ya foni soro sira be bubulu a fere be a tabali be amta sukula wa amta munum no jwala ni ka soro ka singa ni ala sonama koromuro antara anana dandigali chaman tola mbado ka fo lajebaw ni lamebaw wina ne yere kundo so ko amagunya wo gafe bana de adu yira wo gafe bana ko andara anana anta allama e buli ayala ka kunya ndo ya Allah sonama ala ka kunya ndo ya an lajebaw ka chan kosobe munumbe ka do ka watu ta ne ka jamukan laje Musa Gindo sariana ka hake ama fo ministre de Malien de l'extérieur la anaka chef de cabinet fo as ministre yarama Allah sonama ba kan laje trésor fanna Seydou Fiman Bey Seydou Fiman Traoré amba fana fo kene konna na koromro ne ala sonama be bela jele fo kene ngono ya fo chugome anga chokoroba haminyang amba fo kaisila anaka demba ya bela jele ya haminyang fo ikado ka fo mama national jai sibi amba fo kai ka polike umusise na yulu bela jele fo poli amba ke kanyeshi an rebama no ikado ka fo Yugudu Damba awo kusama ira goroba ko bunya barka na la sona wala kabla mijanna na la sona wala kasrani kaira katika ufe o yoro isu ne kungo menata isu nie turefe parce que yaf mala outrage awo progrès be congela on subtiti be o subtiti se ga isu kungo nyana bo ba to progrès kana bo akuni deli kenga alu kamara ko kunkanna nga plenty retrieve alu yagi kote ya ako kuna bidu arjina na kwala ninsera ka isumara alu yagi ya fo wallahi no ako kunga plenty kunga njia katana ede awo
al ni delita to yi mena lajɛ ko mi hinɛ bɛ delila o fana ye tiɲɛ ye parce que kɔrɔmɔrɔ o kuma min bɛ tali kɛ kunnafoni an bɛ mɔnɔbɔ a nɔfɛ min ye i k'a dɔn indépendant an bɛ n bolo mɔnɔbɔ a nɔfɛ n y'a f'i ye bɔ ko 5,371 an bɛ i k'a dɔn bi araba bɔli la min ni o bɛ tali kɛ fasiri la maa min bolo b'a kan o ye Abdul Dambele ale kuma an bɛ a ko min bɛ tali kɛ cakɛda la o ko min ma ko société n k'a fɔ min bɛ tali kɛ kumana SGFHC ni a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ yiri baarakɛla dɔw ko fɔ o kumana k'a maa ɲɛmaaw olu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ bɔra ka i k'a dɔn walawalali dɔw kɛ ko walawalali kun ti dɔwɛrɛ ye ko nin waati laban in na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda in na n'o ye société de gestion forestière Abdoulaye Halidou Cissé ni a bɛ SGAC ni ka o kumana AAC ni ka o ko fɔ o kuma ko olu ye i k'a dɔn jateminɛ min kɛ kɔrɔmɔrɔ o kumana ko o kumana maa minnu n'o y'u jɛɲɔgɔnkɔrɔw ye olu kɔni gɛn bɛ ni ka i k'a dɔn nkalontigɛw k'o labɛn u kɔnturu la o kuma ko i k'a dɔn anw ka jamana dun bɛ danga min na bi a bi bayɛlɛma kuma de la dɛ k'a bi waati damadɔ bɔ tile damadɔ société de gestion forestière Abdoulaye Halidou Cissé ni a bɛ SGAC ni ka o ko fɔ o kuma k'u y'a ye kunnafoni sira dɔw kan k'a fɔ olu bɛ kɛ sababu ye ni ka permis di mɔgɔw ma ni ka taa yiri tigɛ i k'a dɔn eaux et forêts place la ko yala société bɛ se ka permis di cogo di jamana cakɛda tɛ o kumana ko bɛ se o yɛrɛ bɛ se ka don maa hakili la cogo di société bɛ permis dilan dalu jumɛn ko bɛ se ka kɛ cogo di o kuma k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi ko kuma sera mɔgɔw ka i k'a dɔn k'a fɔ ko ta ni hakili ye mɔgɔw kuma sera i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ tɔgɔ tiɲɛ walima i k'a dɔn k'a fɔ n'i ka i k'a dɔn min ye baara kɔnɔna ye n'aw ma bɛn ko dɔw kan olu ka bɔ k'a fɔ hɔrɔnya kɔnɔ o bɛ bɛn nka ka bɔ ka taa i k'a dɔn kunnafoni dɔw di dicogo la tiɲɛ tɛ minnu na dalu tɛ minnu na kɔrɔ k'olu ye wale minnu n'i k'a dɔn danga kan ka sigi o la o ye Yusufu ka Sakɔ ka fɔ ye ale min ye nin cakɛda in maa ɲɛmaa ye a ko k'u bɛ hakililajigin kɛ olu ka cakɛda in ye cakɛda ye min lakodɔnnen don jamana sariyaw fɛ wa cakɛda min bɛ i k'a dɔn baara kɛ ni jamana sariyakisɛw ye société de gestion forestière Abdoulaye Halidou Cissé ni a bɛ SGF AC fɔ o kuma ko olu bɛ i k'a dɔn a pereperelatigɛ ka bɛɛ lajɛlen lajɛya ka kunnafoni jɛlen di bɛɛ ma k'a fɔ nin kɔrɔfɔkan minnu bɛ fɔ kɔrɔfɔ kalandan don i k'a dɔn k'a fɔ dalu tɛ kɔrɔfɔ minnu na olu bɛ i k'a dɔn baara kɛ ni jamana sariyaw ye wa olu ka i k'a dɔn wulikajɔ yɛrɛ kama kɔrɔ k'u kɛra sababu ye hali ka i k'a dɔn k'a fɔ min ye technicien eaux et forêts maa 42 ni k'olu don baara la ko yala k'o tɛ jamana in i k'a dɔn haminakoba ye bi wa min ye sifinnakaw ye ka baara di u ma nka k'o kuma k'o nin waati laban in na u y'a ye k'a fɔ o kuma na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn maa u jɛɲɔgɔn fila bonyanko n'i k'a dɔn baarada in ɲɛmaaya kun kɛn bɛ k'a bɛɛ di u ma PDG kun kɛn bɛ k'a bɛɛ kalifa u la o ka bɛn ni i k'a dɔn u ka i k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu ye ani k'a dɔn kuma na baara kɛcogo jugu ye ɲɛmaaya so o kuma na o kɔni ye u lase bɔ nin baara in na olu ma fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ dɛ ka daliluw bɔ k'u yira wa ayi olu ta kɛra i k'a dɔn u ka tɛmɛsiraw kɛ ni ka taa kunnafoniw ni kibaruya lankolonw k'olu labɛn ni k'o bilasira kun na o kuma ko olu tɛna bɔ ka jaabili kɛ nka olu kɔni bɛ bɔ ka pereperelatigɛ min kɛ o de ye ka jɛya ka i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen la kunnafoni ka bɛɛ lajɛlen la sɔmi k'a fɔ kibaruya o kibaruya n'olu bi bɔ nin n'a ɲɔgɔnna na kɛra olu ye a kɛra i k'a dɔn cakɛda wɛrɛw ye a ka kan kunnafoni ɲinibaw ni k'a dɔn kibaruya bilabaw u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin baara ninnu na walasa dalilu jɔnjɔnw ni ka o ka di u ma parce que i b'a ye kanto k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko bi k'a ka kan i k'a dɔn o ni pereperelatigɛ a ka di i k'a dɔn k'a fɔ k'olu bɛ fɛɛrɛ minnu kɛ n'u bɛ baara minnu kɛ cakɛdaw la kɔrɔmɔrɔ ko o kuma olu o tɛna u se ka u da don u bɛɛ la nka min bɛ tali kɛ jibondo sigiyɔrɔma 60 bonyanko u y'o bɛɛ lajɛlen labɛn ani k'a dɔn k'a fɔ kilasiw n'o ye lakɔlikalansow ye olu bɛɛ lajɛlen labɛnna yɔrɔw la i n'a fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'i bɛ société sigi n'i b'i nafa bɔ yɔrɔ min na i ka kan k'o k'a dɔn jidi kɛ o baaraw la u y'o kɛ wa i k'a dɔn o dalilu bɛ olu bolo o kuma a bɛ lase ten o kuma k'an bɛ don na ko bi ko mɔgɔw ka kan i k'a dɔn ka baara kɛ dɔ ka bɔ baroba ani k'a dɔn ɲɛfɔli banbali la Abdul Dambele ale ka fɔ ye nin ye Edmondson ti baara la u kɛn bɛ ka télé feere kɛ u ye jiri kɔrɔ dɔw bɛ koko kɔrɔ dɔw bɛ atelier dɔw la 42 techniciens des eaux et forêts u ti foyi b'u la o tɛ du 42 sigilen de e t'a dɔn ko olu ye ko kɛ aw ye dɔ kɛ dɛ nka i b'a dɔn 42 hali n'i kɛra nabi ɲuman ye a jamana in kɔni kɔnɔ dɔrɔn walima n'i ka contrat numéro walima n'i yɛrɛ porokotora yɔrɔ min na dɔrɔn fɛɛrɛ min ka nɔgɔ mɔɔ ma o ye ka bɔ k'i tɔgɔ tiɲɛ o de ɲɔ ɲalen don bi wa bɛɛ sigilen bɛ ka bɛɛ ka tɔgɔ jugu de kɔnɔ ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma maliden yɛlɛmana dɛ san damadɔ dɔrɔn
Karima. Kasinga dama de be yele ma foka anfli nyoma. Awo. Ala kwati ma. Ma ke kan ne ke ka don la buja walma e wala sai ga lame walma ka joro so. Ala ka jibi no dun. Ala ka no. O te ka bayira juru mu ye. Ala ka no. Ala ka so. Éducateur de renouveau. Anya leta. Nya leta sa amta banangabugu. Yansi yoro koroye. Aba agiji ba konate la. Ani madam Maiga Dawle Diallo. Nunu nye banangabugu ya sigi jado ana hali. Okmana mbu foku barka da bi. Banangabugu ko polosi do kishira saya ma sabu do kumifekafa. Subhanallah. Ro polosi re ma fa ro misibilita ula temanda su. Kwani kabakudai. Ma do ka gelera. Tiɲɛla nin kɛra kamana guan. O tuma na ko polisi ka kisira saya ma dɔw kun bɛ fɛ k'a fa. Nin kɛra sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 18 2021 san nɛgɛ ɲɛ 19 waati. I b'a dɔn ACE ale ye brigade de recherche maa ye. An ka commissariat dɔ la yan n'o ye polisiw ka baarada dɔ ye. Ale kɔni kisira faabaw ma. Ka sabu kɛ dɔw tun y'a ɲini k'u b'a ni kɛnɛ karaba. Ayiwa ko min ye i k'a dɔn a kɛra Banangabugu o kin kɔnɔna la sigidaba 6nan kɔnɔ. Bamakɔ faaba la yan nɔ. O kumana ko funankɛnin n'o ye polisi funankɛnin ye. A bɔtɔ de kun don a ka baara yɔrɔ ko garde tayɔrɔ. O tumana nana se yɔrɔ dɔ la i b'a ye maa fila olu y'a lajɔ o kumana ko a ma ɲa min kɔ u ye mugu ci a la nka mugu in i b'a dɔn kisɛden a ye a disi sɔrɔ sa nka a ma s'a nima yɔrɔ ma o kumana k'a labanna ka taa a labanna ka laban i k'a dɔn lapitaniso dali ma a yɛrɛ masurunyamaw n'o ye polisikɛ ye ACE a masurunyamaw ko kumana ko funankɛnin fila k'olu de ye a natɔ lajɔ a bɔtɔ baarayɔrɔ la o y'a lajɔ waati min na k'u ko k'a ka ɲɛw ma ko u mago bɛ i k'a dɔn dɛmɛ dɔ la ale m'i jɔ wa o kumana min ye i k'a dɔn u gɛrɛla i kɔrɔ ko kumana k'a ka moto di a yɛrɛ dabali bannen a ye najɔ k'a maa mago bɛ na ko a bɛ fɛ n ka mago dɔ ɲa aw ye aw nana ko ka moto di k'o kɛra dabali banko de ye polisikɛ bolo maramafɛn b'a fana kun nka a ka marifa bɛɛ guloki jukɔrɔ guloki ka jan n'a ko a b'o salo ka yɛlɛ yayiwa o kumana ko min ye k'a dɔn o maramafɛn o fana b'ale fana ka guloki jukɔrɔ guloki dun o jiginnen don da la yaasa k'o datugu o ka jan n'a ko k'a b'o sama ka yɛlɛ ninnu na sɔmi nka u tora ɲɛ kalakala ni i k'a dɔn hakili wulileya la sabu e ɲɛ b'a la son ja sigilen tɛ dɛ o kumana janɲɔ masa bandi ninnu u y'a ye k'a fɔ ko nin cɛ in ko nin fana ye finitigi ye ja u sɔmina min kɛ ko finitigi don o kumana u ma ɲɛfɔli kɛ dɛ u sina ka i k'a dɔn fɛɛrɛ tigɛ yanni ACE ka jigin ka bɔ a ka moto kan k'a b'a ka simisi kɔrɔta k'a ka maramafɛn bɔ u ye mugu dasa la ka sentigɛ ni ko laban kɛ ACE b'o la u labanna k'a ɲini k'u b'a tɔ lase a y'i bolo de don a fari a y'i bolo kɛ k'a yɛrɛ kanda o kumana o bolo ye kisɛden y'o sɔrɔ ka na i k'a dɔn disi sɔrɔ o y'a to a ma s'a nima yɔrɔ ma nka bingannikɛla ninnu u sɔmina min kɛ n'u y'a fisaya ni taama ye o kumana i b'a ye k'a fɔ ko ACE i k'a dɔn mankan bɔlen sigida maaw olu nana ka na i k'a dɔn dɛmɛdonɲɔgɔnya ka a ma ACE o kumana waati la ko i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni u y'a a bolo a y'i bolo min kɛ k'a yɛrɛ kanda k'o de y'a kisi kisɛden donni ma a dusukolo la koyi ko n'o tɛ i b'a ye k'a fɔ ko u tun y'a dabɔ fɛn dɔ kama maa min bananen ye nin ye sigida maaw olu y'a tasa joona ka kɛnɛyaso sɛgɛrɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi o kumana ko a kɔni a ni tɛna taa ko la bilen 13e arrondissement maaw k'olu wulila a nɔgɔnni fɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen larawe ka bɛɛ dɔbi o kumana ko nka k'u ma se ka maa si kelen sɔrɔ min ye nin kokolo in kɛ nka olu kɛlen don ka ɲinini bolo da fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ bɛ tigɛ maa minnu ye nin kolankolon kɛ ka ɲɛsin ni polisikɛ in ma u bɛ se k'u tɛgɛ k'u ku ye cogo min ka t'u bila kiiri bunna kun kan o kumana ko min ye i k'a dɔn bureau syndicat national de la police olu y'a jira k'a fɔ ko nin ko masina minnu filɛ sanga ni waati ni ne bɛ taa k'olu ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ k'olu ti jɛni de la jaba masinaw y'a ka taga ɲɛsin u ka baarakɛlaw ma k'u b'u ka baara de la u ma bi maa si kan u ma baga maa si ma o kumana ko min ye ko nin t'a fɔlɔ ye koyi ko nin ye kura de y'a ko la tuguni ko n'o tɛ ko bingani polisiw kan ko nin t'a fɔlɔ ye o kumana ko min ye nin ko ye a dɔ la k'olu b'u yɛrɛ ɲininka mun de la ni bandi ninnu ani dɛlɛnka ninnu ɲɛ kelen don ka kɛ maaw kan jango finitigiw yɛrɛ k'u b'a dakun ta k'olu fana sɛgɛrɛ ko o kumana o ye jagɛlɛya dan ye dɛ ko nin yanni ninnu ka minɛ wulikajɔw kɔni kɛlen don o kumana fɛn min ye k'a dɔn jamanadenw k'an yɛrɛ de k'an ka hakili sɔrɔ bi an kɛlen don ka dabolo min ta nin tiɲɛnikɛla ninnu kɔ dogoli ani i k'a dɔn u suturali k'an ka o ko sugu ninnu dabila an yɛrɛ de k'an ka hakili sɔrɔ bi i k'a dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ nin ko masinaw bɛ se ka ban cogo min o bɛ wolomasiri tabaw fana dɛmɛ u ka baara la nin ye i k'a dɔn banabaatɔ a masurunyama dɔ ka kuma ye Adama Jabate ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ i k'a dɔn éducateur de renouveau kɔnɔ i ka bidon bɔli don kɔɲɔ cɛ kura ko heureux ménage u bɛ dɔɔni mɔ yan dɛ ale ni baro Mandala ko heureux ménage an b'a la dɛ anw b'a mariage dɔrɔn de an bɛ taa fɛ dɔrɔn awɔ
Amadou Jara y'a a fɛn o don. Awɔ Amadou y'a a fɛn de o kɛra. Bachi bolo b'a la. Denmisɛnninw bɛ ala. Denmisɛnninw u ka taabolo ka di n ye, a ka di n ye. U ka taabolo in ka ɲi. Cɛkɔrɔbaw ta kɔni na k'a la cɛkɔrɔbaw ta na k'a la fɔli. Anw ta ye duwawu ye. Aw ta ye duwawu ye. Ani mɔden ladon. A tɛ hali 31 na. Mana la ni maa ye aw sɔn hali sɛmuso la ni o bɛ so yan fa sɔrɔ. Bon sɛ bɛ anw bolo sɛmuso bɛ yen sɛ dɔnnikɔrɔw bɛ yen mais an b'o dun de. An t'o furu. An b'o dun. Denmisɛnninw kɔni olu anw sɛnɛ ka teli dɛ kelen fila saba naani olu bɛɛ bɛna daminɛ. Awɔ kɛ denmisɛnninw sɛnɛ ka teli a tɛ kungo dɔn. Awɔ mais aw ta kɔni a bɛ apprécier kɛ ja. Awɔ anw ta ye duwawu ye. N'Ala sɔnna. N'o ma mago ɲɛ maa min ye sa dɔnna k'i yɛrɛ la. Kɔrɔbɔrɔ waati bɛ ka tɛmɛ kɔrɔ o tuma an lajɛbaa dɔw fo i k'a dɔn madame Kane Umu Sankare ale ye Segu Kafo regional lɔ maa ɲɛmaaba ye kɔrɔbɔrɔ an b'a fo kɛnɛ in kan a fana bɛ jɛmukan in lajɛ ni ka i k'a dɔn k'a kanu kosɛbɛ gouverneur min bɛ Kayi i k'a dɔn n'a bɛ Musa Sumari kofɔ kɔrɔbɔrɔ a fana bɛ jɛmu in lajɛ an bɛ a fɔ ani général de brigade dɔ ni o ye Kiba Sankare n'ale i k'a dɔn k'a fɔ Buguni gouverneur ye an ka foli belebele bɛ a fana ye nin waati in na ayiwa hakili la a sera kosɛbɛ Musa Sanaba Keita an b'a fana fo ani APK maa ɲɛmaa min ye i k'a dɔn k'a fɔ Sanusi Sila ye an b'a fana fo kɛnɛ kan kɔrɔmɔgɔw ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman. Madame Maïga Maïmouna Doumbia ale ni ka dɔn Amadou Bali Traoré o ye Madame Touré Lobo Traoré wolo kɔrɔkɛ ye an ka foli b'u ye kɛnɛ Ala sɔnna o barika Ala ka kanu to u ka fo inshallah o tuma an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ Ala ka araba wɛrɛ yira an na Ala ka san wɛrɛ yɛrɛ de yira amina yarabi ne ni ta o tuma an bɛ dugawu kɛ sa san hɛrɛ Ala k'o lanati 2022 inshallah o tuma na ka laban ka yafa ɲini kɛ lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ fɛ u ka yafa an ma ani ka hakɛ to an ye ka laban ka dugawu kɛ Ala ka basigi k'o lanati an ka amina yarabi Ala ko dugawu minɛ a k'an bɛn Siribe